mun da ebe a dafe milion agbado nga segese gelie mbụ ndị a nga konyenye na imunye ranar milion agbado ntara anketi ga depin demil 14 ka na fobila milion boramin kalama ga agbo haklima ja malekun sekeda ja malekun bi ja, ja, ja faransi ka fere tire amena. amena wa na klator emina a minnu ye tiɲɛni kɛ jamana wɛrɛw ka faransi taara olu de ta o waati kana olu bɛn accord d'allige labɛn waati ma d' abord a k'a dɔn accord d'allige in ne ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la n y'a ye k'a fɔ ko accord ye alizeri ni faransi cɛ bɛnkan ye alizeri ni faransi cɛ bɛnkan don. ɔ accord min bɛ yen n'a bɛ wele ko accord d'allige a bɛ siɲɛ waati min na aw b'a dɔn mɔgɔ min tun bɛ faransi wa. abi sin wati me estika oba kala ma o wati france ambassadeur ku ye join mi sigle no algerie wati france ambassadeur mi me algerie estika ba do ku ye mo mi wa e mo le yo le ko tekoy bonne reba fa o ye accord d'algerie a negotiation me dam na wati mina a seven fois seven me dam na wati mina astro mo mi me france algerie france ambassadeur yala au tour de ko bernard emier maliɛ o Bernard emie aw b'a dɔ o bɛ yɔrɔ minna b wa aw b'a dɔ obɛ baara min o bernar emie mi ni Alger farla ɲɔgɔn ka ka acɔri malila. Wa nuye kalenga ka kɛ kofɔ aka applike o bernard emie o de nomena depuis 2017 Emmanuel Macron fɛ k'o kuu ka service de renseignement nyemoy ye ka DGSE o ɲɛmɔgɔ min b'uka djce ɲɛmɔgɔyala bi bide O de akord dalije sebe. Mi mou ka deje se nyamou a la bi de. O de akord dalije tan nga segi belajilin la be alijeri. Mi mou ka deje se nyamou a la bi. Fransi servis de ransema mi nye chenoun nou eksirer man. Ni abe minis de komandre eh, la. O ka minis de zarme na bolou ka yamorya kon nala. E <laughs> eh, malyon, malyon, malyon kabakodou. Malyon kabakodou. Malyon kabakodou, malyon kabakodou.

Akor ka aplike, a ka aplike, a ka aplike, a ka aplike. Dja ou mwen katera njini yoro djan. Dja mwen dja, mwen akor sebe de. Ou de bolo bi akor feren kofi. Dja mwen mwen akor sebe de. Ou de bolo bi akor krafela defi fransi. Dja mwen mwen akor sebe de. Ale de be makoron nagakoron nou ati na. Dja mwen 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 akor sebe de. Ale de be fransi. Ministri mi mwen nyafo kosay na. Nou e Sebastian Le Corne, ministri de zarmé. Koum malib na kladokoun nataw. Ou almakaloun nataw la dey. france ambassadeur mai kera sababu ni akwari ingila na alaiklilaka to Algérie na ni algeria Al jere ka ke o debe uka servizor ransaima nye la kake, de be, de be, de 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 bi wa ale alaidebe sebastian lecourne fana ka baharala ba sa ye sheffley sebastian lecourne bi o kuma 2014 fo fukwana c'est 2017 ma ja a, a renseignement ta a, a ta Algérie

na mu akwai suge akwai kirkira ja bernard emmy ka bara yi yaro ce wa ka bara yi chen nke lauda mene meni o nila antara aka biografi konnala na yamin suru aka biografi konnala a ya nfarafara jani ga biografi kọnala auha klibin wuranda la genocide wuranda magwamun kera sababa ka genocide ka wuranda magwamun kera sababa konna ka magw n'u wele ko génosidero ni hali kalo tɛmɛnen ni faransi ko ale bi naan'a dɔ juje ni diɲɛ bɛɛ bɛnna a kan ko génoside do o génoside kɛbaga ninnu randa olu bolila ka se ka boli ka bɔ randa togo di ka boli poli ka kan mɛɛn cogo di. aw yɛrɛ t'a cɛ in ka biografi kɔnɔna na nin cɛ in de sɛbɛn bɔ k'a ci faransi sɔrasi minnu tun bɛ randa a waati k'u ka nin ɲɛmɔgɔ ninnu to yen u ka boli ka bɔ randa kɔnɔna na aw yɛrɛ t'a ka Endeponantis wou demeni kadi aye. Rebel wou demeni kadaye. Mwen mwen mwoutil wou demeni kadaye. Aye tade. 2016, kato ambasadere la Algeri. Mwen mwen kal la galite de. Abou kwa sabon de konen. Ko, Algeri fwandobe nou wou wile kou le kabil. Wou loupou ka, kele la amena. Ko fwou kou kwa endeponansita. 2016, ka nin chen to Algeri. Ko aye, vizamin di Algeri wou ma. At kem ou kem e.

ka Emanel Makoroni teboun la jawa kou ben kou se gen yoroma kou teka di yoroma ka kele ban fok a teboun mwile kaka ta ka fransi fok a tla ka fransi jounos pou blak wana teboun nou intervive ou baro mwen remi yo kya Bernard Emy depo ou de kera fosisan depi ou de kera fosisan ama fin fam aljere ka kou lable depo ou de kera fosisan ama ta fando aljere lable Donk dja Bernard Emiye de bolo ben e mbekro. Donk ale fana, deja se yon nyamagwa dosi sa. Afanaka bolo bi Algérie, akka bolo mounoum bi Algérie, abu kolou de puse. Akka bolo mounoum bi Algérie, abu kolou de puse. Ore la, mali arme donak kedal. Ale gabasi intalaw bolili an nwara. Ha? E, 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 jan wera tukuni, chen intalaw boli flenkon nwara. Atay nounoum boli nwara. Fad ak mamou nounoum boli nwara. dal aga sherifu nunu mbuli nwara. Jaha Bernard emye degili nwa ka mwgo buli la dipi 1994. Awulu la buli kata Aljiri paske, eh, mwgo miye Aljiri ambasadere ake. Ani e, diplomatu bulu benyo wa mbulu. Ka bwe kata ke Francis service de rancema nye mwgo baye. Koro kwa ni nunu mfana bulu benyo wa mbulu. Don ale debe jiju goro, sanfala kangalindu. Do. Don, akor ka akor ka aplike, akor ka aplike. Akor ka aplike. dya algérie ministre des affaires étrangère ni bernard emie de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu de baan kɔkan ko fo ka accord appliqué djakuala mali an tara sɛgɛsegɛli ka anyɛ n de sɔrɔ ka bɔ ka di aw mashuna vidéo aya partagé kosɛbɛ dɛ vidéo aya partagé kosɛbɛ fo nin ka se fan bɛlajelen de fa salamualeykum